أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بالمشرف لا تي في لا جبا امبو فوكا وليماندو سانغوسا نيني كالو انسيرا نوي كرابا صلى الله عليه وآله وسلم علي بانغلي كالو مالي فانتان ناني بلا جلن في أبنين مايا كاكيني نينا تاي ambe lafiya bugu juma misri ba a jenes imama mimbe kelen ko ka bangeli ani aywa denguni nyanajew ke tumana mina uye don kren ka ke do kalandoyi ka lase aywa furo ani islamew bela jelema kren yala jamana abasigili o kene konnana karamo chaman kumbe anya wasado mamina ode an karamo Abdul Karim Keita. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. عباد الله إخوة الإيمان، نحييكم ونسلمكم على أحسن التحيات وأفضل السلام، والسلام أهل الجنة على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبدي الإسلام يوم جماعة أني مسلمان دمسين أني مكروبا أمباني سيتي الله تعالى في أنتلي لا هير لا شوكايرا على كداما ya rabbi labango nyuma ala ka dama, ala ka mbalo islamaya kan, ala ka fatu islamaya kan, dina nyuma ya rabbi ala ka dama, ya rabbi sigini wili ala ka kehere, ala kiramodu hurma, Qur'an lazimu barka, bidon la horma, solli ala nabiyyi. Jawara, alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala fu, ka ala tanu, ka ala barkada tanga nyini ni kofe Allah ta'ala fe akane ni au kishi ka bo shaytani toroma amba njigi seme fama u ka fama la jawara masami nya damine ni ali de balla bon ka salatu ke kata Ahmad al-Bashiru ka Muhammadu nyogon te nyogomadda nanya salatu ko kan ambe na ba kilin bela jele foni islam ya ka foli kan nyumai noy alaka kishi anaka nema anaka barkai jawara o kofe anni sodiali anan farfoni ni kene bele kan sigila ambe ala fuka ala tanuka ala barkada muna kene fuite dukulo sanfe kene minkabu ala bolo atime ni kene nunu nyogonauka olana fara la nyanga ni kene bele nkuna ni jama sanuma nyakoro ni misiri bele nkono kum bele ina jawara ambe ala fuka ala tanuka ala barkada katlantuguni walanda mimbi jawara ni anyi ngara ola ko ka dakurunya flafo oka jawara nyiningali mbe magan ikamanana muna ko jugu jawara anfle kene minyere kani kene inde toko mawuludu kene jamana indoni babaw fara la nywanka ka je ka sigi ka hakili jaga boke ko anga nyina mawuludu temu anga ke munyi jawara ubora ni minye o nyogonye sokono jawara ko jugu ko malikara mugo beka kuma jugu de kanyina jawara ni yakuma nye niso dia kuma ba me jawara bi tlantuguni ka hakili masege ka tlaki isra muna jamana min kono denw b'u disi kusi
waso k'u kunkɔrɔta k'u bolo kɔrɔta ko diinɛ donn'u ka jamana kɔnɔ depuis silamɛya n'a san 100 fɔlɔ. silamɛyaw dun nana ni fɛn min ye Jawara o de ye jugu ye. wa cikun foyi t'an ka nabi ɲuman yɛrɛ la sallallahu alayhi wa sallam Jawara ni jugu tɛ. dɔnnibaa bɛɛ y'o yɔrɔ dɔn sɔsɔli yɛrɛ t'o la. sabu nabi ɲuman ɲininkara ko yali i cira mun de kama. yahudiyaw farala ɲɔgɔn kan k'u ka yahudiya karamɔgɔ basɛgɛrɛ u kamana gale Muhamadu ko la. u dɔnyɔrɔ bannen Muhamadu ko la sabu u ko la a bɛ dan yɔrɔ o yɔrɔ Jawara a b'a la ka tɛmɛ o bɛɛ la. ko an seri masa bi ɲininkali dɔ fɔ an ye. a bɛ taa ka taa Muhamadu ɲininka min na sabu Muhamadu ka kiraya ko an yɛrɛ ma foyi faamu a la. mais e ye dɔnnibaa ye diinɛ ɲɛmaa y'i ye o la ɲininkali dɔ fɔ an ye ɲininkali min ni maa si tɛ se k'a jaabi ni Ala ka kira tɛ. fɛn fɔ an ye an ka se Muhamadu ma n'o ye min b'a to a ka kiraya tiɲɛ na nkalon a bɛ da kɛnɛ kan walasa anw yɛrɛ ka lafiya an ka an tasira dɔn. yahudiya karamɔgɔ o doni kama ale yɛrɛ silamɛyalen don a dalen don Ala ko la 100% mais a balo bɛ nin na Jawara o de kama tiɲɛ dogolen don. o ma daminɛ diɲɛ kɔnɔ bi o. hali ni anw ka diinɛ karamɔgɔya tiɲɛnen k'a silamɛya kuma caya k'a silamɛya bolofara caya e kɔnɔ k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ don wa. ne Jawara o de kɛra ka ko bɛɛ tiɲɛ. ne jɔyɔrɔ ne ka dunta ne tɔgɔ Jawara n'i ye nin bɔ diinɛ na bi kulobo kalabankan caman bi diinɛ la a bɛɛ bi ban. mais a tant que nin bɛ yen maliyɛnw jɔrɔ bɛ ne la diinɛ tiɲɛ ye man di dɛ. sabu dugu min ni o dɔnnibaya taara ka taa dulokiba don de la ni e ma dulokiba don bazɛyiri si e t'i jate karamɔgɔ ye ni dakabana mɔbiliw ni dakabana etaziw t'e bolo e t'i karamɔgɔ ye dugu kɔnɔ Jawara o karamɔgɔ yanni o dɔnnibaya yanni o silamɛya bɔ man di dibi la. o la i komi walanda t'o kan u taara ka taa an ka nabi ɲuman ɲininka waati min yahudiya karamɔgɔ kɛlen k'u bilasira u hakililaw fɔninen u bɛ na ka na kira belebele in ɲininka a ka kiraya tiɲɛ na nkalon ninnu bɛ n'a dɔn sisan ka bɔ fili ni kunnafili ni kɔnɔnasiri la. yahudiya karamɔgɔ ye kumakan f'u ye a ye taa ɲininka nin na ni kira tɛ maa si tɛ se k'a jaabi. mais a y'a f'u ɲɛna ka d'a kan n'aw taara ka taa ɲininka ɲininkali fila tɛ dɛ a y'a ɲininka dɔrɔn ko yali Ala ye e ci mun kama i cikun ye mun ye. Ala ye kiraw ci nabi Nuhan cira Ibrahima cira Iliyasu cira Sulikifili cira Shuaibu cira Isa cira Yusufa cira Isa cira alayhimi salatu wassalam. o la ni e yɛrɛ ko i ye ciden ye ninnu bɛɛ cira ni ci min ye a faamuna a dɔnna wa a yera o tuma e yɛrɛ cikun ye mun ye i cikun fɔ an ye. mais n'a ko aw ma k'a fɔ k'a cikun ye seli de ye a y'a gosi k'a faga ye o kɔrɔ ko nkalontigɛla don kira tɛ. n'a ko k'a cikun ye sun de ye a kana bɔ yen a y'a gosi k'a faga nkalontigɛla don. n'a ko hiji don a y'a gosi k'a faga ni si t'a cikun ye. kira laban min fɔra ko bin na o cikun tɛ nin si ye o cikun bɛ yen a y'o cikun f'u ɲɛna. o nana ka na belebele sigilen sɔrɔ sallallahu alayhi wa sallama cɛba min n'i y'a tɔgɔ fɔ kaban dɔrɔn hali n'i ye kafiri ye sirini min b'i dusukun na dɔ bi bɔ a la sabu i bɛ nisɔndiya i bɛ kɔntan a tɔgɔ ni tɔgɔ man kan dugukolo sanfɛ. cɛba min n'i y'a tɔgɔ fɔ hali n'i diminen don n'a tɔgɔ fɔra dɔrɔn i bɛ nisɔndiya. cɛba min n'a tɔgɔ fɔra ale tɔgɔ tɛ fɔ ten tɛmɛ ka k'a kan f'a dɔnbali n'a tɔgɔ fɔra hali n'i ye bobo ye bobow ka hakɛ to i dusukun na i bɛ sɔlatu k'a kan sallallahu alayhi wa sallama. o nana ka na nabi ɲuman ɲininka ko yali e cira mun kama
belebele bɛ n'u jaabi yahudiya karamɔgɔ y'i sɔnni sigi fɛn o fɛn kan nabi ɲuman da ser'o bɛɛ ma a k'u ma n'a y'a sɔrɔ a bɛ maa min kɔnɔ ko ni muhamadu cikun ye walasa ka na ni seli de ye ne cikun tɛ seli ye n m'a fɔ seli tɛ silamɛya ye ni min kɔnɔ ko ne cikun ye sun ye ne cikun tɛ sun ye n m'a fɔ sun tɛ silamɛya ye ka kuma surunya ne muhamadu ma ci foyi kama illa li utammima makarimal akhlaqi ne muhamadu cira de walasa kana jogo ɲumanw de sindi kana jogo ɲumanw de banban kana jogo juguya kɛlɛ ka tilennenya ni laadiriya k'o sabati dugukolo sanfɛ ne muhamadu nakun de tɔɲɔ min bɛ fantanw kan o ka wuli ne muhamadu nakun de tɔɲɔ min bɛ musow kan o ka wuli ne muhamadu nakun de faamaw kelen bɛ ka diɲɛ kɛ nemuruba min ye k'a bɛn u da ma o ka wuli ka bɔ yen dugukolo ka sanuya silamɛ ni kafiri bɛɛ ka hakɛ tanga muso k'a cɛ ka hakɛ tanga cɛ yɛrɛ k'a muso ka hakɛ tanga dɔ kana dɔ tɔɲɔ ko sabu ko ala ye se kɛ ne ye i kan ne nin bɔra dugukolo sanfɛ ka ban lafiya tɛ yen ne nin bɔra dugukolo sanfɛ ka ban min bɛ ɲini diɲɛ kɔnɔ a tɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛla lajɛ lafiya bɛ yen bi wa sabu an ye nin de bila mɛ ka sɔrɔ diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ b'a dɔn kira ka hadisa sahalen bɛ mutafakun alayhi bɛɛ bɛnnen don min kan don dɔ kira sallallahu alaihi wasallama k'a sigilen to madina a ka misiri kɔnɔ a ka sahaba ɲɛnama bɛɛ dafalen bɛ a don fo n'a kɛra a yɛrɛ ye minnu labɔ k'u ci sɔrɔ sahaba bɛɛ dafalen bɛ et puis kira bɛ ka kutuba de kala ni sahabaw y'a don juma don a jɔlen minibar sanfɛ a kumana ka kuma a taara se yɔrɔ dɔ la a ko ya ayyuhannasu innama dalla man qablakum إنهم كانوا إذا شرك الشريف تركوه وإذا شرك الضعيف أقاموا عليه الحد وأيمن الله لولا أن فاطمة بنت محمد شاركت لقد محمد يدها كلا كو صحابه ما كو يا أو هذا مدين ne kira bina message min di aw ma bi a y'a lamɛn k'a daminɛ bi la ka se diɲɛ wuli don ma a tɛ yɛlɛma dɛ i k'a dɔn maaw tɛmɛna ka kɔn ne muhamadu ni aw ɲɛ yanni an ka na maa dɔw tɛmɛna an ɲɛ wale jugu dɔ tun b'olu la ala y'u kunna goya k'u halaki k'u ta tiɲɛ wa o walekɛlaw n'o sabatira waati o waati manton o manton na jamakulu o jamakulu la dugu o dugu la ala ye min kɛ fɔlɔmaa tɛmɛnenw na ala b'o ɲɔgɔn na k'o manton kelen na a y'aw gɛlɛya o kana ye aw la wa o man ka ye maa si la ne muhamadu kasa bɛ maa min fɛ sallallahu alaihi wa sallam sahaba bɛɛ y'i tuloma da ka nabi ɲuman lamɛn kuma langolo t'a ka kumaw la mɛ bolofa bɛ bi t'a ka bita ye sɛbɛ ye dɛ sabu a bi fɛn o fɛn fɔ wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha ni kira ye min fɔ dɔrɔn ala de y'a fɔ a ko ye mun ye mɔgɔ dɔw tɛmɛna ka kɔn ne muhamadu ni aw ɲɛ olu tun filila u bɔra ala ka sira kan u bɔra ala ka yamaru kɔrɔ u tɛ foyi kɔnɔ fo n'a kɛra ala ka dimi ye k'a sabu k'u jogo ye o ye jogo jumɛn ye olu tun kɛra de iza sharika sharifu ni dugu maaba tun ye suyɛli kɛ ni maabaden ye suyɛli kɛ ni tɔgɔtigi ye kojugu kɛ tɔgɔtigi den mana kojugu kɛ jɔyɔrɔtigi dɔ mana ko gɛlɛn kɛ jɔyɔrɔtigi den dɔ mana ko bɛnbali kɛ a man ka min ka kɛ jamana ma diɲɛ n'a ye min ka kɛ diinɛ ma diɲɛ n'a ye min ka kɛ danbe ma diɲɛ n'a ye min ka kɛ ni dɔ y'o kɛ k'a jigi da fanga dɔ de kan
jɔyɔrɔ kosɔn o ka maabaya kosɔn o ka tɔgɔ kosɔn o ka nafolo kosɔn Jawara taara k'u hu u b'o to yen sen bi da o affaire kan k'o dossier bila yen armoire kɔnɔ k'o datugu k'o kɛra affaire classée da tɛ maga o la bilen mais i t'a dɔn ko sariya b'u bolo i t'a dɔn ko fanga b'u la i t'a dɔn ko cɛw don i t'a dɔn ko jɔyɔrɔtigiw don Jawara fo fantani kule dɔ ka ko kɛ fo tigɛlɛnkolo jɔyɔrɔntan dɔ ka ko kɛ walima fantanden dɔ ka ko kɛ Jawara olu disiw n'u ɲiw de bi wuli ka jɔ ko ka sariya boli i b'a dɔn yen de ko jaa ko sariya bɛ yen. o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Kasim Kone ale fana ye jama la sewa ni alakira kanu nafa min b'a la ani mawludu yɛrɛ kɛli nafa min b'a la a da sir'o ma an ka jɛ k'a lamɛn. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي عبانا مولده أنت بأنصري ياتي بمبتدأ منه ومقتتم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب والتابعين فهم أولو التقى والنقى والهلم والكرم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها السادة الكرام أحباء الله ورسوله كريم صلى الله عليه وسلم، اليوم من أيام الله وفرح للأئمة المسلمين وخاصة كل من يعيش على صعيد الإنسانية. أن وجد فرقة من بين أمة محمد صلى الله عليه وسلم محتفلين بعيد مولد سيد الورى عليه الصلاة والسلام. أما المو ألبال كدل نغرق فيه تعني نغرق الله سبحانه وتعالى فيه كتلاك نقسم الله سبحانه وتعالى نغسيلا سيتي فمامي نغسيكو فيه مرفا مغمى ألمي ملسكي وتما ألمي ملسكي ولو يجون كبر يودي جون دي بني بك جوني علي ألمي غمي كنا سيني أكوبي كنا سيني يانصر أبي وشيني يرفنا بيتمك على توي كتكونوا الدنيا دي بالي على بلو أو وصدر على صلى الله عليه وسلم كصليك رسول الله عليه وسلم كبركة دا كاي اسكي على كلا بركة دا بيه السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا أبا القاسم كنغو أو دي كنيو كوسوناي كوتا كو نينما بلاك ولا أو دي كنيو كوسوناي كوكاجا كنغو أو دي كنيو بلاك كولونغو نكو كولونغا كولومبا سوناي أو دي كنيو يي كنتو كوكاكشي كنغو جرود كمدو أو كنا كتاو جو غريكو في أو لا تنيوما ولتك من مسكو سان أبو سان أبدا بلا كسو نايي مسلمان غيرين فلاولو كفرانيون كدرون أبا بلا
misela jon fɛ kunungo ɛndu fɛ aw de kula cɛɲuman kun bɛ ɲɔgɔn woloma ka t'o bila mɔgɔw bɛɛ kurun ta ka bɔ jamana ni jamana ka t'o filɛ misela est-ce que alakira sallallahu alayhi ya rasulallah kunungo masaya kun tɛ sigi fewu fo u kun ko aw dɔw kantigɛ masakɛ mana sa a muso tɛ to yen dɛ i bɛ kantigɛ k'i bila masakɛ su kan ka tila ka jɔnmuso 100 fara u kan walima hɔrɔnmuso daani k'ale na taa ɲɛnamaya kɛ lahara est-ce que alakira sallallahu alayhi ya rasulallah ne ko ne ni aw anw jɔn de kan ka alakira waleɲuman dɔn yen dɛ jɔn de tun ye dugukolo fana ye kunun ka tɛmɛ aw kan bololadon nege ɲuman o tun bɛ gosi jɔn de la kunun kabila tun bɛ maloya ni jɔn ka ɲɛnamaya ye kunun new de don wa walima a balimakɛw don walima aw de don est-ce que alakira barika ye e de y'anw baw n'an mɔmusow bɔ ɲɛnama minɛ jɔnya na aw mana sigi k'aw bɛ mawuludu kɛnɛ kɛ ka wale ɲuman dɔn kɛnɛ kɛ kira sallallahu alaihi wasallam ye ne ko aw ye fɛn k'a la wa aw ye fɛn kɛ fɔ n'a bɔra ni miseli turula baji la ka bɔ a la aw ye fɛn k'a la kira wale ɲuman dɔn na dan ye dɛ وما تفعلوه من خير يعلمه الله nga ala ka kuma kan sabatira dɛ ni ye min kɛ ɲuman na ni ye min kɛ ɲuman mirili la a wale la cɛ walima muso ala b'a dɔn dɛ nafolo in ala bɔra nafolo mun na ala ka barika don o nafolo in na ya rabbi ala ka kɛnɛya d'an u ma wala nabi mene bolu bi sɔgɔma an ti ɲinɛ wala da kelen kɔ dɛ jogo nka ni jogo kɛra dugu ye dugu in so donda ye an balakaw aw ye n'a kɛra bulonda ye a kogo ko ɲɛ aw ye ka tuguni kira b'an fɔ an ye kuma bɛɛ ko muso ɲuman o muso ɲuman k'i k'a dɔn hali n'a sɔrɔ cɛ ɲuman t'a bolo ale de bɛ se ka cɛ laɲa ka kɛ cɛ ɲuman ye o kɔrɔ min ye wara'a kulli azimin imra'atun azima cɛba o cɛba ko musoba dɔ b'a kɔfɛ jogo kira sallallahu alaihi wasallam fama de kelen dɔrɔn de b'a jɛya o de bɛ se k'a mɔmutu ka tuguni ala subhanahu wa ta'ala ko di لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط إلى آخر الآية أكو أي الله سبحانه وتعالى يا كتشدونشي أيا كتشدونشي نفرم وزية تماني كتابو بولا منو بيني كتابو دروما nabi ɲuman mun bɛ yen n'u ta fɔra ci kan na taa f'i ka mantonw ye kira mun bɛ yen n'u ta dir'u ma kitabuw la e bɛ se ka faamuya tellement min na min ka sɔrɔ i la i bɛ se ka min tile dɔn joona nabila musa b'o la ibrahim b'o la isa b'o la alayhi salam wa sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam k'a ye faranfasiya d'u ma ka gafe d'u ma min ye gafe faranfasiyalenw ye وأنزلنا معه الميزان كتلاك بلانسي جوما جوغو بلانسي أبي دومني فهم بلانسي أبي nga
anw ka baara bɛna taa bi jogo balansi de la an b'an balimakɛ fo n'o de ustaz abdulkarim ye ale y'an kɔni sigiyɔrɔ in na a kumana o jogo kelen de kan wa walanda bi boli jogo kelen de kan nga bonya min bɛ n'olu dira kira sallallahu alaihi wasallam ma jogo fanfɛla la kira sallallahu alaihi wasallam ye jɔn mun tanu jogo fanfɛla la e ko o dɔw lajɛ ma ala b'a fɔ ale kelen ma yɛlɛ ka mɔgɔ wɛrɛ tanu wa innaka la'ala khuluqin azim muhammadu i k'a dɔn i bɛ jogo ɲumanba kan o kira kelen yɛrɛ fana bɛ tila ka fɔ ala subhanahu wa ta'ala ka fɔli kɔfɛ ba'astu li utammima makarima al-akhlaq ko ale cira a ka jogo ɲumanbaw a k'olu dafa kira 117 nabi ɲuman 124 Allah subhanahu wa ta'ala ko ngan nabi ɲuman laban mina ni doni dɔ de ye dugukolo kan a kelen o kelen n'a bɛ da a ka doni dɔ ta ko kira sallallahu alaihi wasallam mina ni doni dɔ ye dugukolo kan min ni doni de bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ doni ye n'o de jogo ye a ye nabi ɲuman ninnu kelen o kelen ci ko a bɛɛ lajɛlen ka layidu di ma k'a bɛ muhamadu ka doni min bɛ ta ka taa dugukolo kan a ka kelen kelen ta a la ka taa donc olu ye a ye jɛnɛya dabila olu y'o doni ta ka na u ka mantonw ma dɔw ye sumani kɛ doni ta a ye nin dabila ka n'u ka mantonw ma dɔw ye a ye kalontigɛ dabila u y'o doni ta ka na u bila ko a ye nin dabila aw kɔni ko mun de don nabi ɲuman laban min bɛna n'o de ye kira sallallahu alaihi wasallam bashiru naziru ye a ka doni dɔ de ko don o doni n'an sɔrɔ fɛn ka girin adamadennin yɛrɛ kuncɛ la fɛn ka girin adamaden dusukun na fɛn ka girin adamadennin ɲɛkɔrɔ fɛn ka girin ala subhanahu wa ta'ala min y'a ci o yɔrɔ o fɛn o cogo ye o de kan bɛɛ jogo b'i tɔɔrɔ bɛɛ jogo de b'i sɛgɛn koyi a ɲuman a juguman ala k'an ta kɛ ɲuman ye an balimaw tuma bɛɛ n'i y'a ye an bɛ misaliya bɔ kuma bɛɛ an b'a bɔ an balakaw kan ka tuguni jɔn bɛ se ka kɛ dunan ye diinɛ in kɔnɔ ko an balaka ye diinɛ in jɔba fɔlɔ ye ka nafolo de donna dɔ Sayida Khadija radiyallahu anha yala a y'a ka nafolo de don ko kira sallallahu alaihi wasallam ka diinɛ na ko kira cɛ ka ɲi ni bɛɛ ye wa k'a ka jan ni mankan ka bɛɛ ye wa k'a ka bon ni mankan ka bɛɛ ye wa la wa innaka la ala khuluqin azim hey muhammadu i bɛ jogoba de kan koyi muhammadu e de bɛ sinjiw tugu muhammadu e de bɛ hinɛ dɛsɛbagatɔw la e de bɛ hinɛ yatimadenw na hey ala ti malo koyi o de kan kodɔnnaw ko fɛn saba de bɛ maa ɲuman dɔn aw b'a fɔ min na waliyu ko fɛn saba b'a dɔn dugukolo ka teliya la a fɔlɔ k'o y'an balakaw ye filanan o de ye wulu ye sabanan o ye so ye ko nin fɛn saba nin de bɛ maa ɲuman ka maa ɲumanya dɔn ka kɔn mɔgɔ tɔw bɛɛ ye an ba Khadija radiyallahu anha ale de ye kira sallallahu alaihi wasallam ye ko k'a lakɔlɔsi dugu kɔnɔ k'a lakɔlɔsi a ka kabila kɔnɔ k'a lakɔlɔsi a taamacogo n'a kumacogo n'a wale ɲuman n'a ka danaya cogo la ninnu ye doni gɛlɛnbaw ye dɛ n'an ye fɛn fɛn da silamɛw ka d'a ma an b'a ci k'a cɛ ci k'a ɲɛfɔ o ye an y'o layidu ta ni ala ka cɛ ye bakurunba la fɔlɔ
amba Khadija radiyallahu anha tuma mina na ya ka baara den mɛ sara ci kira nɔfɛ a man ci ko kira bɛ se ka kuma caman se mɔgɔ ma a y'a ci cogo de kosɔn o cogo in dɛ ala ye musoba caman de ta kan k'u bonya o cogo in de kosɔn o muso in ne bɛna dama dama fɔ aw ye n balimaw kira sallallahu alaihi wasallam ka waati laban surunyalen ci seli a seyɔrɔ la mɔgɔ caman ye ci in faamu n'o de ye diinɛ silamɛya diinɛ ye fo n'a bɔra kabila dɔw la o y'u ban a sɔrɔla ka cili kɛ roma jamana b'o la kaisara jamana b'o la kabila arabu kabilaw caman fana b'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya kabila bɛ dɔ tun bɛ yen kuma fɔ ko tɔyi kabila bɛɛ tun b'a dɔn silamɛya yann'a ka na ko kafiriya waati la fanbaw kun b'u la setigiw kun dɔw ye o kun bɛ se kɛlɛ la u bɛ kɛlɛ siyɔ a ye Seydina Ali karramallahu wajhahu kira y'o de bila n don ko boli dɔ de bɛ yen ko ka taa boli ko ka taa kari ko boli dɔ bɛ tɔyi ko kira sallallahu alaihi wasallam ko a ka Seydina Ali a burankɛ n'a dɔgɔkɛ ko ka bila kɛlɛ jamakulu dɔ ɲɛ ka taa boli in kari ne balimaw an ka taa hakili nɔgɔ bɔ nin kɔnɔna na ko min bɛna kɛ nin kabila kɔnɔ ne ni aw an k'an hakili munumunu walana caman bɛ yen an b'o sɔrɔ in kɔnɔ tumana ni Seydina Ali karamallahu wajhahu a ye silamɛya da ni maa ninnu ɲɛkɔrɔ ala ka kira de n bila ko n kana diinɛ ɲɛfɔ aw ye k'a ka don diinɛ na k'a dɔn ko maa si tɛna kunnadiya nin dugu la fewu maa si tɛna kisi nin dugu la fewu fo ni mɔgɔ min ye kalimatu shahada fɔ o min ye la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ye nin kumakan in fɔ i ka nafolo kisira i yɛrɛkun kisira i muso kisira wa i denw kisira wa nin kumakan sanuma in fɔli tɔyi kaw ye u k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ a tilala ka segin ka layidu d'u ma k'u n'u ma sɔn ni alakira sallallahu alaihi wasallam ka layidu kan ye fɛn bɔ a la dɛ o tilara ko bɔn silamɛya tɛ mɔgɔ si kɛlɛ fewu fo k'i fo ka avertissement d'i ma tuma min na kira sallallahu alaihi wasallam ka sahaba in ye fɔ n'o de ye Seydina Ali ye o ma sɔn a ye dugu in bɛɛ lajɛlen ci k'a filenkolon ci k'a dakolon ci ala tun y'o se d'a ma a n'a jɛɲɔgɔn baara laban kɛra mun ye dugu in mɔgɔ minnu bɛ yen u y'u cɛ k'u bɛɛ kɛ ɲɛnaminɛ jɔn ye ka na n'u ye kira sallallahu alaihi wasallam ɲɛrɛ la u y'o bila min إلى مقربة بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ويجمع كلهم بلكرة صلى الله عليه وسلم قد دل نيمودو إلى في هزيرة بباب مسجد النبوي صلى الله عليه وسلم ويجمع كلهم كتودي كان ببلكرة صلى الله عليه وسلم قد سدلا نيمودو ويو ببلا زنزاندو دي كنو كزنزاندو دي جو مصري دلا كوبلا كرة صلى الله عليه وسلم قد مصري دلا ale de ko de a ko k'ale ka so min filɛ nin ye a n'a ka misiri min filɛ ko rawdatun min riyadil janna ko ale ka so n'a ka minimari cɛ k'i k'a dɔn ko alijinɛ rawda dɔ ye nka sahaba ninnu ye ninnu mɔgɔ ninnu minɛ ka n'u ɲɛnaminɛ jɔn ka n'u bila zinzan dɔ kɔnɔ o yɔrɔ in de la yɔrɔ bɛ mɔgɔ kisi dɛ ngo sigiyɔrɔ bɛ mɔgɔ kisi wa dayɔrɔ bɛ maa kisi mɛ hakilitigi de b'a dɔn tuma bɛɛ ne ala ko k'a bɛ kuma jɔnw fɛ a bɛ kuma ko hakilitigiw tuma min na ni nin waleya in kɛra
kira sallallahu alaihi wasallam abi teme ka bɔ a ka so ka don misiri la abi teme ka bɔ a ka so ka don misiri la ka bɔ misiri la ka don a ka so donc o y'o mina tile dama dama an ba de kun jama kulina an balimamuso dɔ kun bɛ jama kulina ala jɔnɲuman dɔ kun bɛ jama kulina muso kun do koyi jɔn ko ko muso ti fɛn ye jɔn ko ko muso n'a sɔnna k'a ti dugu kisi jɔn ko ko n'a banna k'a ma dugu ci an balimamuso in a ko di ya rasulallah amnun alayya manna allahu alayk ya rasulallah amnun alayya manna allahu alayk ya rasulallah amnun alayya manna allahu alayk lakra ite hinana alakra hinana alaka hinayra la alakra ite hinana wa ite de kala halala jawa ite joto wala kanga ka chuwala jawa ika hinana alaka hinela akodi ya rasulullah halaka alwalid wa ghaba alwafid ya rasulullah halaka alwalid wa ghaba alwafid alakra ikalo ne fa halaka koy ikalo mu fa fatura koy ikalo ne fa on temena pew awanyana ma bana hey alakra ban make min ganga ne sutro ban make bolila alakra ti hina ne da tuwa lawa an ban yin kuma yin tan ka seksegi shantama krama fe atla ka segi kuma yin ga tuguni shantama krama fe sallallahu alaihi wasallam eske belebele na fle wati tume tum na ambala kaya bila kuma kan wure bwa dala min ka sani kuma ka bay agola kibai oyemi tum na bafo ka kuma indanga sek tuguni ko ala ka kai hinana ko ala ka hini ala ka sallallahu alaihi wasallam na o ya sorka sallallahu alaihi wasallam nabi nyuma be ka bo akaso kabdo misela kira sallallahu alaihi wasallam ga jama kulin dola aburange ni sayyidina ali min kera dugun miran mo be nyama mina don sawiye o sayyidina ali bi ka to kira sallallahu alaihi wasallam ko kadi misel kono mo ba be hine est-ce que mo ba be hine fona bramanina sayyidina ali kodi karamallahu wajhahu قومي فكلمي أيا بلوسي أقولي إكاكما في ما أقول لك تكدو صلى الله عليه وسلم أقولي يا محمد صلى الله عليك أن رأيت أن تخلي عنا وألا تشمت بعداء العرب فإني ابنة سيد قومي وإن عبي كان يحمي الزمام ويفك الآني ويشبع الجائي ويقسو آري ويطعم الطعام ويفشي السلام ولم يرد طالب حاجة قط صلى الله عليه وسلم أما ينقدي اسكي أقول يا الله كرا إتي هنا نقل لها لوا إيه على كرا إتي هنا نقل لبلك بون تروين وا إيه على كرا نجولن دبن زنزان كنو هكذا تو أرابوكا يلنا هكذا تو أرابوكا مباربونا هكذا تو فدونغا يلنا
ala kira bidi sira nonde ikano ninga kabila maba dende mbora kabila mina ala mo ba ne yo dende ne fa ko nyina ma mina jong akumula bla nefa ala ka hirana akumi nyama mina jom akumi ka sawbi ko ka nyama mina joya ka dabla nefa ika do nefa kumi komoto akuma ko kongo obo frake nefa ma feraboli ma ferato nefa kuma ka fere akumo dangarula alakra nefa hey sentan akmulu ka setiye nefa amante se barato la sigi doshi akere nyimma ko mako ifaka seko makola alakra nefa ika do nefa kungare moye mamin tigibe kishi cheridu guluka abi yoro kira sallallahu alaihi wasallam nadus kun noroma banyi ajoli kan balma musuin nambak musuin akakuma kalame kreye min fo okalama banyi إن هذه صفة المؤمنين إن هذه لصفة المؤمنين إن هذه لصفة المؤمنين ما أيها الجارية إن هذه لصفة المؤمنين هي بقولتني إبكا كم من فويكارني كم يمؤمنون مبتدي نصر إفق إسلامي لترحمناه ni fakku islamai amuna hirenyin ngai ambalo musin karab na tan wala min fayi akula me inna abaka kana yuhibbu makarib al akhlaq am yurmina kumadi wala nadini ikado ifakku mi jogo fele ale bin ko sallallahu alaihi wasallam ka lecira ka jogonmo dafa bo astu lo otame makarim al akhlaq mo jogonmo fekira bo blam nan de kono mami mo jogonmo waliya kafriyala kila dun dunga sallallahu alaihi wasallam amma dina sigila ayyukuma kan dama min fondodin kuma kanyi ayuha nas at'imu at'am wasilu al arham wasumu bil layl wan nas al yam wa at'imu at'am hey adama dew ay fantaw na dumini adama dew ayaw ka sinju tugo hey adama dew ay ko moto la dumini hey alaka jow ay sedi shufe ka soro moto dalendo tadkhulu jannata rabbikum abudo maka ja adna kono nam sorka sallallahu alaihi wasallam dungande ni am balma musoy no aw fadi ko meni wala yenge ka son kafe yala عدي بن حاتم ناصر عدي بن حاتم أكافر لما أكون جودني ولنيوني ناد مسود ولك يجو جماعة شلا شود جمان جلبي مسود جمان به سنزين كنا اللي بلوكرو تكجيني كلا صلى الله عليه وسلم في كتلك نيكما كان يفهم كلا كودي خلوا عنه أي جروفني كبارتي كلا أيا لبلا كنا صلى الله عليه وسلم وصحبه النبي بردة أبو بردة بريا أو يا رسول الله تحب مكارم الأخلاق يا كده إبي جوبوني فين جولا كنا صلى الله عليه وسلم بعثه ما تشوتي لا يدخل أحد الجنة إلا بحسن الأخلاق السلام عليك يا رسول الله وبلا جلين كوفي أنكرمغو أنا شريفك noye ustaz Hamid Haidrai ale nana kana kuma kan kunche ni duaudio
ani wali ñuman do e ka se islamé bela jelema. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد بهر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وخاتم أنبيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها أن يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما السمو تغيني في على فك بشتان تورما كأنك كرند من يلا ترى كلا ترى تنو على هرب بلا هرب منا يوكاني نيورين سيورو لا وتبني كفا كسرتك خير الأنام يكا نوي أنا سبوني ماي محمد رسول الله على يدي على يا أم كارزكي على من تيانا أما لا فولا كسبة على بركة فسمعت أفنى ولا بي على يا أم لا أولوكنا daga alai nyirame funda kala madini fsayani chamai amse ka fa bere komi korana mu fai wala kad karamna bani adam wa hamalnahum fil birri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa fadalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila ala talai ala madini fsaya katima gadahum chamaka o anya ila sura ala madiya kono amu furi ga alai ko tanu ga alai o tibini go fe ayaya ila soro ala gram mando ya kono ala ya ni wele qur'an kono ko antum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ko aw kara maduna heremai kiraw kara chira abbe jega mo on fana ka fisa no olu ka mɔgɔw ye ala kɛra kosɔn an ka kira fana ka fisa n'o kira bɛɛ ye komi ala y'o fɔ an ye cogo min na an y'an yɛrɛ sɔrɔ adamadenya kɔnɔ alhamdulilayi o tɛmɛnen kɔfɛ an y'an yɛrɛ sɔrɔ o kira mantonya kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ala y'an kɛ silamɛw ye an ɲɔgɔnna ka ca bi minnu ma seli fɔlɔ kabini dugu jɛra ma seli kabini salongo ma seli wa olu ka seli wala de bulusa an y'a yɛrɛ sɔrɔ silamɛya kɔnɔ k'an yɛrɛ sɔrɔ muminiya kɔnɔ an b'a la fo k'ala barikadaw la o tɛmɛnen kɔfɛ an y'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye foli min n'a hɛrɛ ka bon foli bɛɛ ye foli min ka fisa foli bɛɛ ye foli min ni alijinɛ kuma don ni ala y'a ta k'a d'an ma k'a bila an ka seli laban kan k'an ka ɲɔgɔn fo n'a ye ala kɛra kumana foli in kan sallallahu alaihi wa sallam ala kɛra ko a tɛ alijinɛ sɔrɔ f'an ka ɲɔgɔn kanu k'an tɛna don alijinɛ la f'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn kanu dusukun na tiɲɛ yɛrɛ la ko nka an tɛna se ka ɲɔgɔn kanu baara dɔ bɛ yen f'an y'o kɛ n'an y'o kɛ ka caya o la kanu bɛ sabati an ni ɲɔgɔn cɛ sababa bɛ ɲininka ko jumɛn ye a ko afsu salam bainakum ko a ye foli cɛri an ni ɲɔgɔn cɛ ko a ka foli cɛri an ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra kanu bɛ sabati o foli ba in o foli hɔrɔnma in o foli min ye duwawu ye foli min bɛ kɛ sababu ye k'ala mali kisi an y'an fo n'o de ye o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an bɛɛ don kira mantonya la an bɛ kɛnɛba de ka nin ye kɛnɛ in ala kɛra y'a samantiya fɔ kosɛbɛ sabara kɛra o sallallahu alaihi wa sallam ko dugukolo yɔrɔ bɛ yen ni maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan yen u ka fara ɲɔgɔn kan kun tɛ dɔwɛrɛ ye n bɛna ala de ko fɔ o kɛnɛ in kan
ko ala be bonya dama ko o kene sibaw ye adoy juma ye ala ka juru yafa ambo soraya o doy juma ye ala ka hine melegew o be jigi o kene ka ambo fara soraya o doy juma ye hine do be ala bolo o fara be jigi anga ambo hine soraya slamo o tuma ambo kene bale kani kabe dugu jara mo sigilimbe o tebelen ko fe anga do ga fo bi na e fefe ko ala yin kene ngaya ala be soma muna modo de be kene ngaya munumbe nu uga manyuma sabatilimbe ala yoro ka soro uta kalama uga dusukunma ya fe uga siri chaya fe uga shun chaya fe uga ala ko taw toli fe olu mo be soya lizali gane mo faranyo yoro ibe ala jon nyene mo soro ko so beslabo otuma amalo ta dere ikene samantia ala ka da ambela jelema amin otuma ko fe ame folisi ambal moma doye tebe shirbila mowe ku bargada ka do ku ye ka be dugu jara ku singa usiga ne me foka da bateme nga wire kurunga ben wati maya ala kra ko koso ka fara awa on ye kanu koso nga do de tawro ka cha foka da bateme uga wati da fara ko na uya ko nori amo hakito mu fe kusoba ka ala tara dire wiye go joro ala ka do fara ka tebe shirbila ya rabbi mi gra sababu ya no ya karamo alhaji sayyidi usman malan sharif haidara ala ka kaya kana ala kana shi je ala kana kaya ala kana sago dama o tebe ko fe ni kene ame kuma kene nga nangal mambatwe anfa ana karamo loy alhaji daud umar sharif haidara ame kuma na le todi ale dia amblani na slamo kwangana ambal mo kume ubena anyinga damarola angulu jabi o do jume kele sigira kunjume ngama muya to asibira bi muya amblanina falhamdulillah amba fuyera kele sigi kun olu yera bo dona onye kadaka olu ga barado kele sigira alagra de koso kala fo kala barkada ale nema mike anye kala fula ala fo qur'ana ko kul laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim ila akhir al-aya wala tara yima ya bake mu'min bay ala fo sira bake islame bay ala yam belaja muna wala tara ala kara di amma ala kara melegete mogoledu abe kuma abe kuma chobina abe dugni ke kuma abe dugni ke chobina o kira bay fana kira ma here foka damateme aya anga ko kashi foka tabla halaka wati labana ajola na nyi slabo o nemai ko o furiga alai ko barkada alai ka hero ni ala felo kira bay ko soye o le kene si kumbai o le kene si kumbai kadaka ala ule fo qur'ana kengo la in shakartum la azidannakum ko ala nema mundi amma nema be na ya kiye ni ala fori nema yin ka ala barkada nayi ko ala be do fara nema nunga o fara qur'ana bayin gonnala slamo abo nema barkada kelika ala nema barkada nyini ala banu ko soba fo ga dabatire wati bi angali ala fo ayo fo ala made qur'ana ayo wala ako ala made ni ala idla ki ke moy i korobala ka hagli soro ikara che ikara musoi alishkurli wal walidika igani ala fo ni ala mi idla ki ke moy igiga sababu fala fo iye jira soro bunu koso do e mansawi iga police do fama ka barka dawe slamo amo o here bari kere ga bi o ala barka da mo kere ga bi ani se jalimba an fari fonde ba kadaka ni misiri ni akoro misiri be communicative ni la fiya bu juma misiri folo an fa al hajj Abdurrahman Traoré ali kala ni juma
misiri fɔlɔfɔlɔ alimami fɔlɔ ye a ye san 30 kɛ a bɛ mɔgɔw seli yan a bɛɛ kɛra anw ɲɛna yan fo ka taa ka waati laban se o kɔfɛ alimami wɛrɛw fɔra ale kɔ o kɔfɛ an kɔrɔkɛ alhaji mamadu hayidara fana fɔra ale kɔ o ye san damadɔ k'a la bi ala ye misiri juma alimamiya kuntigiya di alhaji dawudu umar sherif hayidara de ma bi an bɛ dugawu kɛ ala k'an n'a a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na ala k'an mɛn an ɲɛ ala k'an yɛrɛ mɛn a kɔ ala k'an n'a sago d'an ma an bɔra tara deli ala ka kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ ye san wɛrɛ fana ala k'o yira an bɛɛ la ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ la ala ka hɔrɔnma kosɔn kɔrɔya hɔrɔnma kosɔn sɔli ala rasul an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli nin bara in ala k'a baraji di u ma ka ala deli nin kɛnɛ sigira yɔrɔ yɔrɔ a baraji ala k'a di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ ala k'a kɛ basigi jamana ma ala k'a kɛ kɔrɔta ye jamana ma ka ala deli jamana ɲɛmɔgɔ ala k'a hakili ɲuman d'u ma jamana in maracogo ɲuman ala k'a faamuya d'u ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu